Balima Anyakuma très urgent et très kabakomatique. Balima bien mardi 14 octobre 2025. Balima combien d'années il a dit Mali ministre des Affaires étrangères n'a trop Abdoulaye Diop. Malien Agno de Fana Abdoulaye Diop Bora aya vrai couleur irabi. Abdoulaye Diop de Bora Kamali président Forum Modibo Keita Kamodibo Keita neni. Malien Menda Mentilade, Anga Abdoulaye Diop, le ministre des Affaires étrangères. Abdoulaye Diop, Aounéanga Djanga Kumakanana, Aïmoufo, Modibo Keita Mamalion, Alakatien Bangi. C'est pas nouveau. Quand nous regardions notre ancien président Modibo Keita, quand il est arrivé au pouvoir, à l'indépendance, il avait à peine 33 ans. Et la plupart des dirigeants des indépendances étaient dans la trentaine ou moins. Et nous, les qualités que nous avons aujourd'hui, ils n'avaient pas. Modibo Keita était un instituteur, il n'a pas été préparé à diriger un pays. Nous avons ces expériences. Aujourd'hui, ce qui est important pour nous aussi, c'est de comprendre que la jeunesse n'est pas pour demain. Mali on bela gele kumaime. Ah, Abdoulaye Diop. Il faut y badeke. Il a carrière politique y a betien. C'est fini pour toi, Abdoulaye Diop. Et les boraka Modibo Keita nenibi. Aye kuma mu foyes kay baba nga famia. Ko Modibo Keita akan galon folo juma ko Modibo Keita be na fangala watina ko Modibo Keita ko yesam bisaba ni sabay. Aw Canada ne segu tungara dala Canada. Ayta Google la. Agata sebe ko Modibo Keita biographie aba tapi. Modibo Keita est né en 1915. Modibo Keita a pris le pouvoir en 1960. Modibo Keita a été président dominant sans binani sans dourou de Kundo. Abdoulaye Diop ko sans bisabani sabakundo o en galon folo folo yi. Aboko Modibo Keita qui est instituteur di lokol karamogo. Ko Modibo Keita qui est syndicaliste d'entaro instituteur. Okol karamogo ko Modibo Keita be malita dominant ko foyi kunte Modibo Keita kungolo kono. Ko Assimi Goïta, ko excellence be Assimina ani olu Abdoulaye Diop ani Abdoulaye Maïga. Ko excellence be Abdoulaye Maïga ni Assimi Nunu ani ale Abdoulaye Diop ko kote Modibo Keita la. Ko jamana jo fere mumbo olu kono. Ko fere kunte Modibo Keita bolo. Aya befo beya me. Akumana français de la. Montage te foite. Abdoulaye Diop de Borakani kuma info bi malien. Oyen galondi. D'abord, Modibo Keita avait fangata domina. Aye kuma mufo. Abdoulaye Diop fleka kuma mufo tanto. Ne kuma yi avait fondement c'est une insulte dans l'histoire politique du Mali. Ni ka Modibo Keita nenindi. Ka Malien ben neni. Ka Afrique ben neni. Nous ne ko lié panafricain yede. Nous ne be ko lié panafricain yi. Malien nebe ka do do dongo do mama be ka maliko ke flan ala ka belibu ne ka do ni be ka mine ko be vrai couleur be ka bo mbe sigi do ayunka mama be maliko la intérêt personnel la al ne segu tungara bala Assimi bala malien be bala mama be ka ke malien ngena kale be mali fe ka sura ka intérêt do ala ka belibu be ka foko amina rabi hali Assimi na Assimi be ka mali jo chien de ka ko Assimi ko ta be mali kanu bala ka ade ka malien ka hake duma tien ka kleleya ka ala ka Assimi ke kalo yeleni mena Assimi galon ga ala ka libu yara tete moka beka foko amina malien sisa Abdoulaye Diop bora kan kuma info John de Mali be indépendance ta domi foi kunte Mali kono Modibo Keita Mali ta domi ka indépendance dama foi kunte Mali kono Modibo Keita de anga ba Modibo Keita de wulika joke Modibo Keita baramike o Mali présenté na mumena Modibo Keita ta nyona sike expérience me Modibo Keita la o président na Mali ko ka expérience bila depuis ala ka Mali dans fo bi présenté ko horo nyani dambeyani clé la ki be comparer Modibo Keita la président na Mali ko no folo ala président ba mawulu ala Assimi Goïta fou o te Modibo Keita mene ala sinsonna. C'est le meilleur président dans l'histoire du Mali. Modibo Keita des armées maliennes créées. Au Makaya. Modibo Keita des policiers créés, ka gendarmerie créée.
ka usine jɔ Mali kɔnɔ san 8 usine 8 ka fara maliyɛnw créer hali n'a ka sɔrɔ difficulté sɔrɔ la Modibo s'est donné au Mali. Aw de bɛ bɔ ka Modibo Keita nɛni bi ko aw bɛ jamana fɛɛrɛ bɔ aw bolo ko tɛ Modibo Keita bolo ni jamana fɛɛrɛ bɛ aw bolo bi Bina Jara kelen filɛ ka sira tigɛ la ka tɛ taa Kayi aw t'o libéré fɔlɔ Modibo Keita nalen rébellion wuli Modibo Keita rébellion bunte di fo ka Modibo Keita bɔ fanga la rébellion ko kelen dɔrɔn de kɛra 1963 si je ne me trompe pas après l'indépendance aw dɛsɛlen tɛ aw ma dɛsɛ mɔgɔ na bi yan Modibo Keita ye Mali sécurité ka taa Kidali fo Kayi Modibo bɛ bin don min na Mali yɔrɔ kelen hali mètre kelen kun tɛ maa si bolo aw bɛ yɔrɔ jumɛn na bi sunguruba entretien ka fasoden ɲumanw kɛlɛ ka di fasoden juguw ma et puis matla hali bi dɛ Abdoulaye Diop e de bɔra di ka Modibo Keita nɛni bi normalement Abdoulaye Diop kan ka gɛn ka bɔ a place la de wallahi n'an bɛ jamana halala kan an bɛ jamana yɛrɛwolo kan n'i ye nin kɛ Burkina ka Thomas Sankara dɔgɔya tan cogo la capitaine bi gɛn ka bɔ gouvernement na parce que capitaine était révolutionnaire mais dans les matla hali bi Modibo Keita de Mali père indépendance ye Modibo Keita de armée créée ka policiers créée ka Mali administration ka bɛɛ lajɛlen labɛn mais Abdoulaye Diop ka mena Abdoulaye Diop ɲɛfɔ ɲɛna bi Abdoulaye Diop tɛ révolutionnaire koyi depuis Ala ka d'a ma kɛ révolutionnaire ye Abdoulaye Diop de accord d'Alger kelen kelen min mun bɛ Mali tila Abdoulaye Diop de ko IBK ka ministre des affaires étrangères ye ministre mun taara Algérie ka taa Mali tilali ko négocier ni Faransi ye o ye Abdoulaye Diop di hali ni Assimi gɛnna ka bɔ yen hali ni ye Faramata ka kɛ Mali président ye ka Amadou Koufa kɛ Mali président ye Abdoulaye Diop bɛ tɛgɛrɛ fa nɔfɛ n'a ma kɛ kun bɛ bɔ wulu la ka bɔ na fiɲɛ bɛ ci yɔrɔ ma a bɛ taa yen de c'est un exécutant n'i y'a bila k'a ka mun kɛ a t'a fɔ est-ce que n'an y'a kɛ tan non n'i y'a Abdoulaye Diop bila k'a ka mun kɛ a bɛ bɔ a b'o de kɛ depuis quand Abdoulaye Diop kɛra révolutionnaire ye depuis Ala ka d'a ma kɛ révolutionnaire ye i b'a kuma diyara la a taara yɛrɛ curu ka taa nkalon tigɛ dɔrɔn c'est la honte ni nkalon de c'est-à-dire i ka carrière bɛ tiɲɛ i vraie couleur de donna bi e bɛ Assimi Goïta k'o comparer Modibo Keita la ko Assimi bɛ mun dɔn ko Modibo Keita t'a dɔn ko Abdoulaye Maïga bɛ mun dɔn ko Modibo Keita t'a dɔn ni surasi sunguru tigɛla jɛnɛyakɛla mɔgɔlankolon k'olu comparer Modibo Keita la Modibo Keita sugu tɛ yafa i ma i ye mun kɛ ça m'a trop déçu ne ma deli ka fɛn f'i ma fɔlɔ dɛ moi je ne t'ai jamais critiqué je t'ai toujours respecté Abdoulaye Diop tu m'as déçu Abdoulaye Diop kan ka bɔ publiquement ka yafa deli Modibo Keita fɛ i ye kuma min fɔ i ye nkalon tigɛ tu as menti o ye kelen ye Abdoulaye Diop ka nin bɔli kun ye min ye a b'a dɔn remaniement ministériel Assimi Goïta bɛ fɛ ka ministre dɔw de b'u place la ka remaniement ministériel kɛ Abdoulaye Diop bɛ ka nin kule a bɛ ka Soriyo de wele Assimi Goïta la san Abdoulaye Diop bɛ Soriyo wele la Assimi Goïta la san walasa ka to a place la ale ta ka to a place dɔrɔn na hali ni Abdoulaye Diop n'a tɛmɛna nka a b'a fɔ ko Assimi bɛ mun dɔn k'ale kira t'a dɔn aw kana jigin la koyi a ye Modibo Keita lagosi ka di Assimi ma mais à l'histoire politique du Mali a t'a maîtriser quoi un ministre des affaires étrangères qui ne connaît pas l'âge du président qui a libéré son pays a t'a la si dɔn ko 33 ans k'a sɔrɔ san 45 de don a ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ nkalon Abdoulaye Diop i bin cogo juguyara fo ka ne maloya o y'an ka révolution ci u ye belle de cerveau ninnu kɛlɛ olu minnu ye révolutionnaires ye k'olu bɛɛ kɛlɛ ka Choguel ninnu bɛɛ kɛlɛ ba bi a filɛ nin voilà la réalité Abdoulaye Diop i ye nkalon tigɛ tan de et puis foyi ma digi ne la n'a ka sɔrɔ Abdoulaye Diop k'i y'a fɔ ko Modibo Keita ka fanga kɔnɔ nin kɛra ne bɛ se k'o faamuya mais ka Modibo Keita kɛ de ko tɛ foyi dɔn ça aussi c'est grave fanga bɛɛ kɛra cogo cogo défaut bɛ fanga kɔnɔ mais ka bɔ de ko Modibo Keita tɛ fɛn dɔn i ye nkalon tigɛ awa Abdoulaye Diop ɲɔgɔnna su de ka di Assimi Goïta ye dɛ n'a Assimi ko Abdoulaye Diop ka taa bolo turu ta la a bɛ taa kɛ a tun bɛ IBK fana kɔ tan cogoya de la révolutionnaire tɛ fiɲɛ bɛ ci yɔrɔ ma a bɛ taa yen de voilà la vérité que je vous dis a bɛ kule a bɛ kumabaw fɔ parce que o de ka di jamanadenw tulo la a bolo ko
il m'a tellement paniqué la jamana clauda ou Beijing to trakuira ngolo bo chechilena ni fagonda ngui ka onga président massacre nyuma Modibo Keita ko Assimi be mundon ko todo ani kabako kuma ngui ko excellency be assimila ko Modibo Keita be jamana ta ko excellency fo itola o Modibo Keita kelende Mali josien be jokadama ka Mali bla premier arana am Mali kumbe arajo glan Mali kono arajo glan isini kumbe Mali kono u kumba wole ko sokram o mo Assimi nana ni fen kura mi ya fone na sa ne ko do sa quoi parce que fen kumbe Assimi réalisation fen ke Assimi to fen so M5 da bara be ke ka banka to dama e Ablaye Diop ba be to so de la ko avec la colonie française mungi Shogel Maïga de la France critiqué au niveau de sur la gadoula ayo kendi ki boye abe sunguru tege abe nous fait fleur nous be ga sobe ko Abidjan a benin Ablaye Diop mi bunya doni ko ante fe ka dun ko do la mam Ablaye Diop muso donwa muso interi muso de ko da to ante fe ka kuma do fo wallahi ne ma farati to Ablaye Diop muso be ngule sam do ko ma sabali wallahi ne ma Ablaye Diop muso don akai sanga mpa ngoro kuno ma muso donwa nga bunya ba muso kan ko tu vois ye mun kan ti pardonner na de Modibo Keita ka côté fafala nti pardonner Mali présenté mun kay ni Modibo Keita ye que ce côté soit et ma Modibo Keita il sait que Modibo Keita critiquer n'était bon mais ka fo de quatre fendon o ye nindi et Modibo Keita ke zéro di vraiment et quand a gain à boire ministériel là tu ne mérites plus d'être ministre au Mali voilà la vérité donc parce que Assimi ka fanga kera fatoka tunturu ka fanga di Assimi da sino la ka wuli dorani mun jigira ko na ba foko ko ke ni mo ma so ma bo kele parce que Assimi be fe ka remaniement ministériel de ke oh Abdoulaye Diop bulu ka be na genga bo ministériel la donc abe so wuli Assimi na ko Assimi nyonte ngalo fana kan ngalo ma jamana sijo ni be place ko di parce que abe ate fe ka bo place da nous be président ko de kui nous Ablaye Diop qui est Mali ambassadeur des États-Unis. Comme nous Alpha nous nga sagitala de nous Alpha nous politiciens nga petit inglano ni quoi. Obe révolutionnaire farda. Abina fa so surugu ga bagulo dola kata do bautula. Assimi ga fanga wuli. Nous cité révolutionnaire. Kata Assimi goitala kana blas et fenga la Ablaye Diop la ni cité révolutionnaire. Ablaye Diop de tara Mali clari papier koto signé Algérie. Accord d'Alger, c'est Ablaye Diop qui a fait ce travail. Et puis Modibo Keita réalisation munge aya tongolu kala parce que voici les réalisations de Modibo Keita. Malien bela de l'enkalame. Modibo Keita qui a promulgué l'indépendance du Mali du 22 septembre 1960. Voilà. Le Modibo Keita a créé, voici les réalisations de Modibo Keita. Société conserve du Mali, Sokoma. Société d'exploitation des produits oléagineux du Mali, CEPOM. Abattoir frigorifique. Société malienne d'importation et d'exportation, SOMIEX. Banque de développement du Mali, BDM. BDM Kelengelem Modibo Keita a créé. Librairie populaire du Mali, LPM. Société des ciments du Mali, SOCIMA. Société nationale d'entreprise des travaux publics, SONETRA. Compagnie Air Mali. Mali ka compagnie Kumba Bulu. Avion d'Entan Warwantaro de Joli. Okume Mali Bulu. Air Mali. Modibo Keita a créé. Assimi Air Mali créé. Voilà. Office des produits agricoles du Mali, OPAM. Banque malienne de crédit et de dépôt, BMCD. Énergie du Mali, EDM. Modibo créé. Office cinématographique national du Mali, OCINAM. Modibo fera créé. Office du Niger Kelengele Mouflene, Nabe Malo Sene, Modibo Keita do créé. Pharmacie populaire du Mali, RP et PPM, Modibo créé. Société de construction de radio électronique, Sokoram et Aladi. Abe Fleni. Mali est combé à radio clan. Aéro semaine flène. Co société de construction radio électronique du Mali. Mali combé à radio clan Mali kono. Ko Sokoram a semaine flène. Modibo Keita a créé au bureau de Membi depuis 1960. Soraso demande à Anas qui fait coup d'état là. Alors Soraso est mon gagné coup d'état.
ka jamana lasigi a coup d'état si ma Mali lata ɲɛfɛ a coup d'état kelen fɔ k'a ye Mali lata ɲɛfɛ an jigi kun bɛ Assimi kan Assimi an jigi tigɛ ko voilà régie de transport du Mali RTM Modibo yo créé société malienne de bétail des pots de cuir Soma BPEC Modibo yo fara créé société nationale de recherche et d'exploitation minière Sonarem Modibo yo fara créé compagnie malienne de textiles société voilà de textiles Modibo fara créé société équipement du Mali SEMA Modibo créé barrage de Sotiba et autres et Modibo a construit 345 dispensaires et 60 maternités. Dorotroso Kemes Saba ani Binani ani Duru Modibo Keita Odejo. La pharmacie populaire a ouvert des succursales. Parallèlement, 5 écoles de santé. Le régime a créé 4 écoles d'enseignement supérieur. Ka université Jo, ENA, ENSIP, ENI, INA, Modibo Deni Bekri. Université PPP Malikona Modibo da Bekri. ENSIP, INA, ENA. Ani ina Modibo ni Bekri hali comédien meta kalanka na Modibo ni Bekri un ministère affaires étrangères du pays qui ne connaît pas l'histoire du premier président de son pays qui a libéré son pays. Voilà, il s'appelle Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop, c'est la honte. Et quand il m'a pondé, et m'a kumabli. Au kafara kayada, au masekata bina oronyini ko oroyi. Assimi Goïta Moumé ka Mali na flota ka di sunguru bauma ka faso de nyumon kele ka jamana denangolon kolu sangorota kan galon officialisé ka don bureau kona la kuben galon do malien kungolo konana ebi jokebe Modibo Keita chou ya nendebi ma mogo were comparer Modibo Keita la ma ATT comparer Modibo Keita la ma Moussa Traoré comparer Modibo Keita la be Assimi de comparer Modibo Keita la président Djeneyakela. Honte à toi. Tu m'as déçu. Il était révolutionnaire de Taïchini. Et Bora Kumala. Moumene fait la formation yana. Abdoulaye Diop. Wallahi kan a démissionné de. A ben nga djana tegache. Modibo Keita est l'incarnation de l'histoire politique du Mali. Abdoulaye Diop tu as déçu. Ne Abdoulaye Diop photo be fan baby. Bébé Kafo, tu m'as déçu. C'est comme ça. Aïe, révolutionnaire, révolutionnaire. Voilà la vérité. Allah ka tient bangé. Ma bonne vidéo là. Malien mon France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada. Ka warchi no wala avec Senweb application téléchargée. Na Senweb application téléchargée avec ka corps modo urgent. 10 € bena ya retay. O ko fa ba ka bank information bedu. Na ga bank information be da so mo be malla Sénégal ko war Cameroun abol ga orange numéro ta no to am ga 40 na waru chuma ba so orange manera sur place war ci go flata drome kele sara war ci go flana sabana bada 1,99 € c'est 2 € kemef la dro odi kundo akabe ciao.